TV filɛ bɔ min tɛ sigi aw tɛ ɲinɛ ka wa jɛmukan Mali filɛ ni a bɛ wele nanzarakan na jeunesse développement ale bɛ sigi dimanche ou dimanche ka daminɛ 19h la ka taa bila 20h la émission jeunesse développement la laɲini tɛ fɛn wɛrɛ ye ka sifinnakaw k'u jansa plateau sanfɛ ka kuma u ka ɲɛtaaw kan ani fana ka baaradegiw fana ɲɛ yira u la ka yira u la fana k'a fɔ n'a ma ye k'a fɔ i ye sifinnaka ye i ni mun de ka kan i jɔyɔrɔ ye mun ye jamana jɔ la i jɔyɔrɔ ye jumɛn ye i ka sigida ɲɛtaa la donc o de kadira kɔnɔna na bi an yɛrɛ an sen bɔ an kɔnɔkɔrɔ ka se fo Mali yɔrɔ dɔ la ni yɔrɔ min bɛ wele ko Jijan ale ye Mali yɔrɔ ye ni a bɛ Kɛɲɛba fɛ Kɛɲɛba ye cercle ye ni ale fana bɛ Kayimara fɛ bi an wulila ka se olu de ma an n'a sifinnakaw an bɛna masala ni u ye heure kelen bɔ ɲɔgɔn kɔ min b'a to u bɛ se k'u da don u ka ayiwa sigida ɲɛtɔ la cogo min na ani fana sanu ni o ye dugu jukɔrɔ fɛnw ye o nafa jumɛn yɛrɛ bɛ u ka ɲɛtaa ka yan nɔ ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma di maa fila ma ni minnu bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ fo heure kelen bɔ ɲɔgɔn kɔ yan'o cɛ n b'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛba kɛ ka u jansa. Très bien, donc an nisɔndiyalenba an kelen bɛ ka na Jija yan nɔ Jijankaw y'an bisimila u y'an bonya u y'an bɛrɛbɛrɛ kabini an nana foyi ma tigɛ an na an b'u fo o la kosɛbɛ ka jira k'a fɔ nin jɛmukan in a y'an ŋaniya ka kɛ ni yan sifinnakaw ye sabula kuma caman a bɛ laɲini an fɛ n'an taara yɔrɔw la an ka se ka ɲɔgɔnnaw kɛ yen nɔ maa dɔw bɛ to k'an wele Bamako kokannaw na an ka se ka na cogo min na nka k'a da kow nakɔrɔ kan waati dɔw la gɛlɛyaw b'a la o de la an wulila ka se an balima ninnu ma maa fila min don maa fɔlɔ o ye madame Ongoyiba Aja Juma Keyita ye cakɛda dɔ bɛ yen nɔ ni o bɛ wele association Jigitugu ale o ɲɛmaaba ye ni Ala sɔnna ma an bɛna bisimila sisan jeunesse développement plateau ka salamu aleykum madame Ongoyiba. Waleykum salam tala barakatu. I ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ n na alhamdulillah. An nisɔndiyalen b'an kelen bɛ k'i bisimila an ka plateau ka yan nɔ nka émission délocalisera ka na Jija ala ni aw yɛrɛ ka cɛsiri an b'aw fo o la sɔɔni an bɛ kuma di ma filanan ale ye an balimakɛ sifinnaka dɔ fana ye ni o ye Umar Sisoko ye Jijankaw sifina jɛkulu min bɛ Jija yan nɔ olu ka ɲɛmaa don salamu aleykum. Ne tɔgɔ Umar Sisoko le ye Jija jeunesse président. Merci beaucoup a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ Sisoko kɛ voilà. O de b'an sɛsɛ ka don jɛmukan jeunesse développement kɔnɔ an bɛ segin k'a fɔ aw ɲɛna bi l'émission a été délocalisée de façon exceptionnelle puisque nous sommes à Djidjan. Nous avons rencontré la jeunesse de cette localité située dans le cercle de Kɛɲɛba relevant administrativement de la première région administrative du Mali. Donc ani olu de b'a la ka masala bi ayiwa Djidjan yɛrɛ ye dugu jumɛn ye yan population yan sigidalamaw u ka balo u ka ɲɛnama bɛ balo mun u ka ɲɛnama sirilen don mun ni mun de la ayiwa sifinnakaw yɛrɛ ka Djidja u jɔyɔrɔ ye mun de ye yan ɲɛtaa la ni Ala sɔnna ma olu de bɛna kɛ barodasigi ye an bɛna kuma tengu madame Ongoyiba la nka jumɛn ye yɛrɛ marqué jumɛn ye yɛrɛ impressionné i ka parcours kɔnɔna na. N ka parcours kɔnɔna min ye impressionné kosɛbɛ parce que n y'a fɔ cogoya min na ne fitininma de bɔra yan ka taa kalan na Bamako donc o kɛra ne ka motivation fɔlɔ ye Ala y'a kɛ n taara n ye kalan kɛ Bamako fo ka tila ka se ka taa nanzaradugu la ka tila ka segin ka na baara kɛ n faso la o ye Ala tantoba ye o ye fierté ye ne ma o ye fierté ye ne ka dugu ma donc o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ nin yɔrɔ la n bɛ tasibila kɛ n fa ye Elhaji Demba Keyita Ala ka hinɛ ni banbagatɔ bɛɛ lajɛlen na a y'i cɛsiri ne ka kalan na kosɛbɛ voilà donc o yɔrɔnin de ye marqué kosɛbɛ sabula ni kun ye n bolo n découragera n filɛ nin yɔrɔ min na bi an kun tɛ se yen voilà exactement alors merci aw yɛrɛ vraiment non vous êtes charmant le public alors madame Ongoyiba je crois que an ye dɔɔnin fɔ i ko ko i y'i ka kalanw daminɛ yan nɔ i taara kalan kuncɛ Faransi jamana kan ni diplôme sanfɛ diplôme sɔrɔla yen nɔ min kɛra sababu ye i seginna ka na i fa jamana kɔnɔ ka na baara ɲini Ala ye baara i yɛrɛ jabala kɛ yɔrɔ min ye o de ye sanubɔyɔrɔ ye ni o ye Djidja yan ye Djidja yɛrɛ ye fana faso ye donc je crois que vous êtes en terrain connu déjà alors est-ce que bibi na madame Ongoyiba yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ parce que mɔgɔ caman ko ko i ye sifinnaka ye nka i tɛ sifinna walew kɛ parce que i bɛ baara minnu kɛ vraiment c'est aujourd'hui ça mérite d'être encouragé c'est pourquoi an y'i fana wele ka na plateau kan an ka se ka i ɲininka i ka motivation ninnu na yala i y'a sɔrɔ jɔn de fɛ parce que an b'a mɛn kuma bɛɛ madame Ongoyiba dɔɔnin fɔ o fana la o motivation nana sira jumɛn de fɛ. O ɲininkali diyara n ye a motivation sɔrɔla mun na fɔlɔ o ye ne yɛrɛ ka lamɔcogo
aninga mbora bokolo mina au tableau. Voilà, donc ne bora ka soro bokolo le sens du partage aboula. Donc il y a une source de motivation mais doy ani fana mi est motivé kay ka fo e ka chance soro kata kalange ko kan kana ifo sola ka barake. Donc les manqué misali ya demsenuma tiena ala be jigila. Donc au koro mo ne de kan exemple nyuma irando nuna. Très bien. Voilà, oui, la motivation. Très bien. Je rappelle que Madame Ongoiba est à la fois religieuse, puisque là, on nous a appris qu'elle est très, très impliquée dans les affaires sociales, que ce soit autour de sa communauté, que ce soit autour de son lieu de service. Donc, alors, je crois qu'en mot de la son amé kuma di matouni pour que Angasika anda douala kasika chaman fo manifouye kosobe kosobe. Alors, Oumar, je crois que il faut na chifuna kai erego ko eri ya chifuna ka ka inyama bayi. On sait qu'aujourd'hui le Mali est sous tutelle d'un jeune comme vous qui est le président de la transition. Comme il l'a dit, travaillez comme vous pouvez, travaillez. Puisque aujourd'hui, à Kokoni, Mali échouera, il n'a pas génocide échouera. Alors, et bien, on est tout le monde au Konana. Amé Djidjan Fana, Madame Ongweba Yafo, Yorodun, ni Yoromi ka Nieta ere gluni be dugujugura fona kosobe. Aw mini chifna kawi yala aw ka aw jore jumay ola wala saka dugujugura fe nunu ku matrafa ku topoto nimba tu communauté mo bise ku utona bo chugomina. Voilà, il y a question là, il a faut faire nous donc un rôle de jeunesse. Qu'on a donc les ressources de la bon. Donc na fasira minu nga si en chifina ka o wa an jore sigida la quoi. Et na fo jeune ga de barako formation ko fen bola quoi. Donc o faranga de mo la question. D'accord. Est-ce qu'aujourd'hui, Oumar Sissoko a un café Mali Rotiamana, il va être caillé région là. Chifna ka Uchaman Bebo Kata Kofé de Kata Warini, mais un café Yan Chifna ka Ureka Chana Makroboui. Alors, donc ça veut dire que les activités minières en tout cas ont capturé les jeunes d'ici pour ne pas que Wata Warini Kokan. Alors, il sait qu'il y a là, il y a là, où il y a des gens qui nafaka, où il y a des gens qui voilà, il faut au sensi bawambulo. Il faut jeunesse, jeune abo kata font une conférence. Donc, mini au sensi d'ama, il serait jeune souye, jeune bien, ou balikata cofé. Donc, vous barrez où il y a fasola. Donc, vous voyez où il y a fasola. Donc, à la au sensi d'ama, monsieur Godron et Farah Worokan. Voilà. Merci. Donc, Oumar Boraga fo aka krofo konnana uluti nyebo Mali Rosife, uluti nyebo Dien Rosife, puisque voilà, Obega fait fengini, ala Bedouma Yano. Alors, on peut dire que l'or est devenu incontournable dans le développement communautaire de Djidjan. Merci beaucoup. Alors, Djamouka on a à Kanou, Kaseka, spécial doké sabla de temps en temps, na yishifnaka minfana woli, kada ou ka tchesrika ou ka dugunyeta la, ambala dje, ka nisondia kudo kuye ni uye ka seko ni dungo serakan, kaseka ou Djansani au folie. Il y a Madame Ongoiba qui est aujourd'hui notre, je dirais, notre invitée spéciale, puisque là, c'est elle qui nous a accueillis, c'est elle qui nous a invités, donc c'était non pour nous. On va essayer de visionner ces clips dédiés à sa personne, donc un clip chanté par Zegri Nouhoum Diabaté, donc voilà. Ambo onobla dumani laje ay fasa minda ambalam solaka sabuke aka wuligajo aka jija aka hine kanyeshi anyona were mangu laje sona mi on sropna toka kira mamado jabade no mangamboda hajuma bebida kambolo adama konega kalande kan juma ngo bebida kambolo ida kanke juma bebida kambolo
sama ye juma baby da kambolo ida kange juma mo baby da kambolo ida kange juma baby da kambolo isete de minga dugola tagala fo ala kasena nyuma ye juma ba da kange mo ka jugu ya tosa che ko te muso ya ko te barika mimbe la o kakri barika de batigi na famo were fana bi bwanu ma juma ida kange juma baby da kambolo jone de bangenela de ma keita bangenela sitafa keita bangenela dabo bangenela sirima fa bangenela naba bangenela anga fele bangenela Eliasu bangenela balo bangenela madamo amboiba ida kange juma baby da kambolo kirako hadisala koni mawe nyuma kiye na tigi sarati bolo kiga fo atigi la mawani te juma Zigiri nuna na bunyama sege juma iniche madamu isu iniche oh iniche juma iniche oh iniche juma iniche bunyala juma iniche bunyala juma nikera sebekela ubituko Chokoroba uko, Juma. Musokoroba uko, Juma. Shenesi uko, Juma. Demisenu uko, Juma. Adi mwore fe ikele uko. Ambi fe Juma, baby fe Juma. Benika kuma, benika wagati ni alasona Juma bimasa yake. Kuma se baliti karaba meni fe mi fana kuma se la obike. Feka togo kura dima juma togo kura file ito de musomasa sakola fama de musomasa beka fo musomasa jama beka fo musomasa obidakana togo tigi ya bidakana obidakana jama tigi ya bidakana obidakana taula tigi ya bidakana obidakana nyemogo ya Idakana, Idakanga, Juma, baby Dakambolo. Idakanga, Juma, baby Dakambolo. Minga Dugujara, Mogoka Juya to Bale. Minga Kilebora, Mogoka Juya to Bale. Jumaka Dugujara, Mogoka Juya Tabale. Jumaka Kilebora, Mogoka Juya Tabale. Amika Kiledela, Juma, baby Dakambolo. Levez les mains, Ibolo Korota, madame, et faux, Ibolo Korota, mon côté, c'est là. Mitamuna Sisogofo, Kamori Bokeita fo, Jumaka Kanona, Musa Kulubali, Usumani Dambele, Neba Ubarikada, Jumaka Kanona, Tenebu Jara Bifo, Mami Togola Bifo. Adamu Sangari bifo, Mariama Hashim bifo, Ameriki Jamana kono, ne Juma fasaye. Ida kange, Juma baby da kambolo. Ida kange, Juma baby da kambolo. Merci beaucoup. Voilà, je crois que Clipou Mimboraga Temisiza Aurea Famou, Clipou Afasa Boraka Dambalamso de l'année, oui, madame Ongoibaye. Je rappelle que Aoumimbeka en la Jenny Watila, Ante Bamako Bire, Ante Mourbabou Fanala Bi, Ambe Bamako Kokan, ni Oye, Djidjaï, Yoroye, ni Abe Kenyaba Marafe, Mara, Kenyaba Fanabe, Kayi, Mara de Feni, Oye, Mali. Et région Folafolaye, donc 600, madame Ongoiba Amboraka Clipou Miladje. Ni dongoli yɛrɛ dara an balimakɛ fɛ sisan Nuhum Jabate. Alors nisɔndiya jumɛn bɛ e la bi ni dongoli dumani ka da e la e bolo dongoli kɔrɔ jumɛn b'a la yɛrɛ bolo? Dongoli a diyara n ye kosɛbɛ nin yɔrɔ na an bɛ Zigirinu Jabate fo sabula nin t'a dongoli fɔlɔ ye a ye caman da bon o bɛ mun yira mɔgɔ la o ye cɛsiri de yira bon ani en même temps n'a kɛra a bɛ mɔgɔ motiver sabula i b'a ye k'a fɔ dɔ ɲɛ bɛ n ka kɛwale la
donc o nisɔndiya di kosɛbɛ donc ani u bɛ sigi la Djidjan yan et n'o bɛ Sitakili commune fɛ donc alhamdulilayi bɛɛ ni keleya de bɛ yan voilà donc vraiment dɔnkili b'o de yira quoi. Très bien. Ben ani kilenya tigre ba fula. Ben ani kilenya ni o yɛrɛ Mali ɲɛtaw Mali ɲɛmɔgɔw ka hakilina ba ye bi ni maa min bala ka o bila bala vraiment aw kan ka fo kosɛbɛ. Donc nous Diabaté on va faire une surprise ici hein, parce que là non. Alors on va inviter Nouhoum ici pour qu'il nous dise concrètement voilà Mounaï de Winda Allah. Nouhoum m'a fait ikana en kɛrɛfɛ yan non. Iki joyika kuma madame Ongoiba a sigilen filɛ ni sabla ni fɛn ni an kan k'an da don a la ka se ka madame Ongoiba maa min don maaw ka se k'a dɔn kosɛbɛ alors e min ye dɔnkilidala in ye i ye fasa in da kun jumɛn la an balimamuso la ni o ye madame Ongoiba ye. Ok alhamdulillah an ka foli bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ka aw yɛrɛ fo aw minnu déplacé la k'an sɔrɔ Djidjan Keɲeba yan nɔ. A diyara n ye kosɛbɛ ka na madame Ongoiba intervenir bi an ye fasa in da an balimamuso la an ye nin misali sɔrɔ an karamɔgɔ de la an karamɔgɔ ko ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye ne tɛ se dɔwɛrɛ ye k'a fɔ k'a tigi de ci jamana in kɔnɔ yan i bɛ dɔnkili o dɔnkili n'an y'a da ni muso in na wala i bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to yen an nana sɔrɔ ani ɲumanya bɛ sigida kɔnɔ an nana mankutu ɲuman de sɔrɔ wa an fana n'a jɛra an ma tigɛ a la hɔrɔnya la o de la an ye nin dɔnkili kama bonya ma sigi ye ka sababu k'a ye ko caman kɛ an ye a ye ko caman kɛ mɔgɔw ye an yɛrɛ ɲɛna k'an ka ɲumankɛlaw encourager walasa u ka dɔ fara u ka ɲumanya kan k'an kana mɔgɔ ka tanu bɛɛ bila ka tigi sadon kɔnɔ ni mun ye min kɛ i ka a barika a ka fa tigi ye a ka dɔ fara a kan o ka fisa dalen kɔ dayɔrɔ laban baarankali ka kuma na ka sɔrɔ k'a fɔ a karisa kun ka ɲi a kun ka ɲi o nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ o de la n ko an fana bɛ bonya ma segi k'a ye se wɛrɛ tɛ anw ye o ye ka se ka dɔnkili duman da la an bɛna dɔnkili min da la fana kɔrɔ foyi tɛ dɔnkili na ka encourager hali bi a ka dɔ fara a ka baara kan wa a ka kɛ misaliya ye tɔw ma fana mɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ ja ne ye ɲuman kɛ ɲuman bɛ f'u ye donc o de ye an bila ka nin dɔnkili in da. Ayiwa i bɛ se ka acapella nin kɛ ka an bilasira n'o ye. I da kan kɛ juma bɛɛ bɛ da kan bolo da kan kɛ juma bɛɛ bɛ da kan bolo barika de b'a tigi nafa mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ bɔ n'o ma juma ne bɛ juma ma madamu Ongoiba madamu Esifu Diabaté bi kuma i ye. I ye ɲuman de kɛ juma e ma juguman kɛ i ye ɲuman de kɛ aja e ma juguman kɛ n'aw ma kuma e la an t'a dɔn an bɛna kuma joona ni ne m'i barika da aja n t'a dɔn n bɛ kuma joona muso b'aw cɛ la aja e ni jɔn ka kan ɲumankɛlaw cɛ la juma e ni jɔn ka kan i ɲɔgɔnnaw cɛ la i ye misali ɲuman de ye o de la n'o bɛ kuma i ye i da kan kɛ juma bɛɛ bɛ da kan bolo. Wow, merci infiniment Nouhoum Diabaté pour cette chanson de reconnaissance donc à l'endroit de madame Ongoiba pour tous ces multiples biens en faveur de ses co-religionnaires, en faveur également de ses parents, de ses frères et sœurs. Merci beaucoup, c'est ça aussi la vie. Alors, il y a Futukomina, Anga Dovoka Soro Kodomake. Merci beaucoup. Alors, madame Ongoiba, je crois que nous sommes chez vous ici à Djidjan. Je crois que c'est important de chercher à savoir, madame Ongoiba Nimbela, Ikabara Jumebi, Ikalambauke, Inana, alors, il faut la aider un soro, din sababibolo. On aimerait savoir aujourd'hui quel est le profil potentiel de madame Ongoiba aujourd'hui. Bon, Nimbeko fait. Une association Djigitugu présidentielle ou une action sociale. Association Djigitugu, on doit développer ça. Voilà. D'accord. Et association Djigitugu Djidjan kono aya sigi senga depuis 2018. Anga bara principal aya damne ni école kamusa école nga kalanke minanw san ka duma. Aya damne no de dondoni an yɛrɛ ka sur fond propre. Parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ yan bi min bɛ association Djigitugu in na donc jeunesse caman jeunesse b'a la parce que n bɛ fɛn fɛn kɛ n'olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que donc an ka baara ye
ka école de minɛnw san k'a d'u ma non seulement an tor'o la an nana ye parce que ja ye damanda de i b'a sɔrɔ caman bɛ école abandonné parce que a bɛ kɛ mɔgɔ ɲɛna ko fɛn bɛɛ bɛ yan au contraire i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ y'an jɛ donc nafolo ɲini kama dɔw bɛ école abandonné k'a sɔrɔ u ma tila dɛsɛ fana kama dɔw b'a bila k'a sɔrɔ u ma tila donc an ka laɲini ye min ye denmisɛnninw mun n'u ye école gɛlɛya b'u kan k'u ka musakaw sara ou bien falatɔw b'u la an ka se la an b'an jɔ n'olu olu ka musaka ye san kɔnɔ k'u ka école minɛnw san k'a d'u ma k'u ka cotisation sara k'u ka tenue kala fɛn fɛn n'a bɛ se ka n'u mago b'a la école ko ta fanfɛla la an ka association bɛ an jɔ n'o ye donc an b'u la depuis 2018 kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin an bɛ min wele ko falatɔw donc an ka dɛmɛ sinsinni b'olu de la kosɛbɛ au jour d'aujourd'hui denmisɛnnin 20 yɛrɛ b'an bolo an b'olu ta permanemment donc de la première année fo ka taa DEF sɔrɔ n'u ye DEF sɔrɔ u bɛ sɔrɔ ka bɔ an ka bolo kan Djidian yan awɔ. Alors, je rappelle que nous sommes à Djidian à la faveur d'une grande cérémonie initiée par Laurent, donc, qui est un groupe de jeunes journalistes Union des radios pour l'orpaillage et mines du Mali. Donc, c'était à la faveur de cette rencontre et qui a vu également, en tout cas, une grande cérémonie qui a permis à la distinction du chef du village de Djidian ici. Awereba kalamatogo na Djidian a dugutigi ka cɛsiri kɔnɔna na journaliste minnu bɛ yen n'olu ka baara tɛ foyi ye dugu jukɔrɔ fɛnw ka se ka olu bila baara cogo min na maa minnu b'a la ka jija kɛ o sira kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin olu fana ma o de kadara kɔnɔna na an nana Djidian dugutigilaka u ye jɔnjɔn belebeleba ta k'a d'a ma ka sabu kɛ a yɛrɛ ka wuli ka jɔ ka sabu kɛ dugu yɛrɛ ɲɛta ye cogo min na ayiwa dugutigi yɛrɛ an k'a ka nɔbila dɔɔnin na mais juste après je crois que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nisɔndiya min b'a la o la. N bɛ aw journaliste fɔ parce que n'i y'a mɛn diɲɛ bi journaliste aw de dɔn n'i y'a ye nin kɛra Djidian bi diɲɛ bɛɛ b'a sɔrɔ aw de dɔn n ka foli b'aw ye ani cɛ ani baraji o n'i y'a ye ni jɔnjɔn nin dira bi a sabuya bɔra bɛn de la parce que bɛn de bɛ fɔlɔ ni n'a bɛ fɛn kɛ fɔlɔ a bɛ wele ɲɔgɔn fɛ ka bɛn kɛ n'a bɛ bɛn kɛ ka sigi ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faamuya hali n'a ka dɔrɔmɛ n'a bɛ na la ale bɛ nafa sɔrɔ a la donc o de bɛn y'a to an ye baara nin kɛ. Voilà. Voilà, an ye baara nin kɛ bɛn sɔrɔ kɔnɔ jɔnjɔn nin ne bɛ nin bila min na min kɔnɔ vraiment jɔnjɔn nin a tɛ se a ni susi a tɛ se ka ban bon ne kɛn bɛ min fɔ diɲɛ ni ne ka jɔnjɔn nin sɔrɔ Djidian ka don a tɔn y'a sɔrɔ ne tɛ dɛ Djidian muso n'a denmisɛnw n'a conseil o de y'a to ne nin sɔrɔ parce que ne kelen tɛ se foyi la n'a fɔra ko ne kelen ka baara kɛ n tɛ se ka foyi kɛ bɛn ne ye nin si ma donc o le ani sudiya ka bon fo jama min bɛ yan bi jama min nana bi a bɛ mɔgɔ ni misi wasa donc ni sira min nana bi a tɛ se ka fɔ ne bɛ kɛ min fɔ donc bɛɛ ka jija nin baara a bɛ se ka walakata sugu mɛn an ka commune kɔnɔ an ka Mali kɔnɔ bɛɛ ka dɔ kɛ n'o kɛra gouvernement fana bɛ lafiya yɔrɔ dɔ la donc ne kɔni b'o weleweleda ta ka se dugu ma minnu ye jɔnjɔn di ma n b'i fɔ parce que ne y'a ye bɛɛ bɔra an kalama bi ala n'o sababuya a ma sababuya fɔlɔ ye o bɛɛ ni Touré de Bɛnba Touré sita kelen ale de kɛra sababu ye k'an bɔ dugu kɔnɔ k'an bila kɛnɛ ma fo jamana bɛɛ y'an kula kodɔn donc ni mɔgɔ ye baara ɲuman kɛ hali ni fɛn d'a ma a wolo ɲuman ye i ye min kɛ a diyara n ye a bonyana ma donc u ye min kɛ ne tɛ ye sara sɔrɔ ala de bɛ sara donc an bi siman nin kɛnɛ ala ka d'u ma o ka société ala ka barika don a la. Merci a ye tigɛrɛ b'a fɔ ka dugutigi ye nin tun ye Djidian dugutigi ye ale min a bɛ ka baara min kɛ bi an bɛ se k'a fɔ est ce que a tɛ ka maire ka baara k'u nɔ la an bɛ tigɛrɛba fɔ a ye a ka wuli ka jɔ. Merci beaucoup. Alors an bɔra ka madame Ngo i b'a lamɛn an bɛna kuma di maa min ma an y'a fɔ cogo min na maa fila bɛ plateau kan yan nɔ maa filanan ale de Umar Sisoko ye ni ale ye Djidiankaw ka sifin jɛkulu ɲɛmaaba ye alors an y'a ye k'a fɔ sifinnakaw hakilinaw de bɛ ta min b'a to cogo min na hakilina minnu bɛ kɛ sababu ye k'aw ka sigidaw ka yiriwa ka bɔ ɲɔgɔn na yala aw bɛ ɲɔgɔn consulter cogo jumɛn na aw bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan cogo jumɛn na parce que sifin jɛkulu caman bɛ yen nɔ ayiwa bɛɛ ye u b'a fɔ cogo jumɛn na bamanankan na ko bɛɛ ye voilà jamanaya ni fɛnw bɛ yen a fɔ cogo jumɛn na voilà donc n'o dun bɛ jɛkulu la fo aw ka ɲɔgɔn faamu de kosɛbɛ alors aw bɛ ɲɔgɔn faamu cogo jumɛn na a ka baara in kɔnɔna na fo maa wɛrɛw bɛ ka ɲɛbɔ aw fɛ bi. An bɛ ɲɔgɔn faamu o ye communication y'a base fɔlɔ ye ani ka ko to ɲɔgɔn ta la parce que jɛkulu surtout n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye fana
ka hakili to mɔgɔw la en même temps i yɛrɛ tagabolo donc i bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cogo min parce que i yɛrɛ b'a dɔn jeunesse ko a ma nɔgɔ donc i y'a comme i yɛrɛ exemple ta min kan mais min b'o kɛ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan o ye ka jɔyɔrɔ ye fɔlɔ-fɔlɔ o ye ne ka jɔyɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u kɛ mɔgɔ kelen ye donc sisan min bɛ se k'o min wulikajɔ min b'an bolo o la an bɛ jeunes minnu hali minnu tɛ fɛ ka i n'a fɔ mɔgɔ minnu tɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fara ɲɔgɔn kan quoi donc an b'u mobiliser k'u fara ɲɔgɔn kan ka hakilinataw yira ɲɔgɔn na pour le développement quoi donc an yɛrɛ toujours n'an sigira ɲɔgɔn kan an b'a fɔ ne tɛ nin tɛ donc an bɛ jija ka développement de nɔfɛ sigida ka développement o y'an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye surtout sigida yɛrɛ la donc a kɛra cogo cogo ni a ko fɛn kɛra cogo cogo sifinnakaw de bɛ fɛn fɔlɔ donc n'a ma fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔ quoi voilà. Alors merci. Alors ici i bɛ se k'a fɔ sifinnakaw ka sɔrɔ gulonnenba bɛ jumɛn de la orpaillage wa walima sanu baara min yamaralen don n b'a dɔn k'a fɔ orpaillage yamaralen don nka a baara kɛcogo tɛ kelen yala a ka baara fanba ye jumɛn ye yan. sifinnakaw ka sɔrɔ taabolo la bon a fɔlɔ-fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ bi sifinnakaw n'i y'a jateminɛ n'i y'a ta 100% i bɛ se k'a fɔ a 70% bɛɛ ka sɔrɔ bɛ taa bɔ min fanfɛ la bon 30% o bɛ kɛ jurafɛn ninnu kan mais o man teli quoi mais o de ye sansi di yan sigida komi sigidaw fɛnw tɛ kɛlɛ yan sigilen don sanubɔyɔrɔ don bon on a eu ce sens là ka jeunes ka sɔrɔ caman bɛ sɔrɔ mini kɔnɔna de la voilà donc on a eu alors an bɛna question laban min poser kunna question laban tɛ nka question de relance don sabula an bɛ tila ka segin ma est ce que aujourd'hui an balimamuso min b'an bolo plateau kan ni o ye madame Ongoyiba je crois que a yirala k'a fɔ ko a n'aw bɛ ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ baaraw kɔnɔna na est ce que quel sentiment aujourd'hui vous anime par rapport à son leadership parce que mɔgɔ caman tɛ leadership faamu kosɛbɛ maa min ni a ka fumali ka bon kosɛbɛ maa min ni a bɛ yen kuma bɛɛ alors waati o waati n'aw mako jɔra la a bɛ yala madame Ongoyiba ye o maa dɔ ye aw bolo wa. a kojugu jijan dɔrɔn tɛ n bɛ se ka exemple ta Keɲeba cercle kɔnɔna i n'a fɔ commune kɔnɔna concernant jeunesse moi je peux témoigner ça o de y'a to i m'a ye hali bi exemple dɔ ye a y'an wele an bolila ka na donc exemple fɔlɔ-fɔlɔ ye parce que an fana ma ko mana jɔ a la waati donc a b'an répond a kan k'an dɛmɛ cogo min bilasirali min b'an fɛ a b'o d'anw ma quoi donc c'est pour cela a ka ko la jeunesse ka côté attachement b'a ni jeunesse tɛ c'est énorme quoi maa bɛ se ka o de fara kan yan dɔrɔn tɛ jijan sigida dɔrɔn tɛ cercle bɛɛ de don ni an tɛ se ka fɛn fɔ ka fara fɛn kan quoi donc c'est tout. Alors, est-ce que, voilà, on va faire la question que Madame Ongoyiba représente quoi pour vous, vous qui êtes là derrière moi également, est-ce que c'est important de mettre un point saillant sur ça parce que l'occasion n'est pas donnée à tout moment. On va faire donc aujourd'hui, fraction de seconde, tout le monde est venu répondre à l'invitation. Alors, au fond, on m'a dit bien ma kosobe. Il y a la mabe anoni mimba fait ka témoignage doke bibina ka foko haramadia sraka nyogon deme sraka bibina abusika mune foka fo ambonwa muso nyogon deme sraka kine sraka dine sraka parce que ka faka dine ko fana ka bu kosobe. Alors, aw mimbi muso ma che joma fait ka kumata ka se ka témoignage doni ke ambonwa muso ko yanno. Le micro est ouvert. Mbalma Shirfula TV la Jaiba aw bela jeli anu la bi ne ta ye céréale ne mangaw ko te ko lunta an ye lunta ngi mais ni min kɛra an go fɔ n'u yɛrɛ ko k'u bɛ kuma bi a bɛ fɔ k'u bɛ k'u yɛrɛ fɔ parce que maninkaden de kungo don ni maninkaw ko k'u bɛ kuma an b'a fɔ k'u bɛ k'u yɛrɛ fɔ mais ni mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla dugu kɔnɔ mun tɛ maninka ye o bɛ se ka céréale kɛ ne ka céréale fɔlɔ ye mun ye madame Ongoyiba Juma Keyita mun ka di a ye mun y'a ka ko diya ne ye fɔlɔ barikatigi don masa ko ka di a ye kosɛbɛ filanan o ye mun ye a b'a yɛrɛ dɔn parce que maninka de don a b'a dɔn k'ale ye maninka ye a bɛ maninkaw fɛ n b'o fɔ mun na mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'u kalanna a filɛ niveau min na kalan na nin n'u sera o niveau la u b'u yɛrɛ fisaya u ka dugu ma n'a kun ka d'a ye a kun bɛ baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ la min tɛ yan ye wa a kun bɛ ɲɛ sɔrɔ a la mais a y'a laɲini de walasa ka na a ka dugu la a m'a yɛrɛ fisaya a ka dugu ma a m'a fisaya a ka dugudenw ma n'i ye se kɛ a ye a bɛ yan kɛ États-Unis
ne bɛ se k'o sariya parce que projet fɛn o fɛn mana na a b'a laɲini de a kana jija denmisɛnninw ka kalanko a cɛsirilen b'o la mɔgɔkɔrɔbaw ka kɛnɛya an'u tɔbɔtɔli a cɛsirilen b'o la diinɛ sira fɛ fana a cɛsirilen b'o la a taara hiji la a ye mɔgɔ caman fana bila ka taa hiji la fu ani falaki wala an bɛ Cherifula TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo aw ni ce aw ka nani na bon ne fana ye dunan de ye ne ye école maître de ye ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na ne tun bɛ classe de kɔnɔ ne welela ko interview bɛ madame Juma bolo madame Goya bolo donc ne ye ne ka baara bila ka bolo ka na o sɔrɔla a ka cɛsiri de fɛ a y'a fɔ cogo min na hali an ka balontan dɔ bɛ ka na an ka marraine de don a t'a fisaya diɲɛ foyi ma yan i mana wele kulonkɛ sugu o sugu la yan dugu ɲɛtagako la a bɛ wuli ka na a la a bɛ jaabi hali n'a tɛ yen dugu nin kɔnɔ n'i y'a i ka ko sara la a se ye mun ye a ka kumakan ye mun ye dugu nin ɲɛtaga la a b'a kɛ donc an b'a fo ne tun ta ye seereli de ne ye dunan ne fana ye dunan de ye donc ko muso y'a fɔ cogo min na ni dugulenw de tun ye nin seereya o tun b'a fɔ ko nkalon b'a la mais n'a bɛɛ kɛla dunanw ye ne ye dunan de ye ne ye miyanka ne tɛ maninka de ne ye miyanka de ye donc an b'a fɔ muso a cɛsiri n'o dugu ɲɛtaga la kalanko diinɛko baarako a cɛsirina bɛɛ la donc an b'a fɔ e bɛ yan a bɛ san joli bɔ bon ɲinɛ ye ne san 4 de ye yan n bɛ san 4 de yan donc yɔrɔ ne ma mɛn kosɛbɛ n nana tilegan de la nka n y'a dɔn mɔgɔ min don u y'a fɔ cogo min na anw tɛ tugu bɛɛ kɔ mais n'i y'a ye an fana tugula nin kɔ n'u y'a fɔ cogo min na an ye ko dɔ de y'a la k'a fɔ mɔgɔ min don ɲɛtaga mɔgɔ don mɔgɔ min don a b'a ka dugu fɛ a b'a ka jamana fɛ hali jamana yɛrɛ bɛ jamana fɛ. Alors tout de suite je crois que c'est important de revenir un peu sur vos actions sociales n y'o de fɔ i bɛ ɲuman minnu kɛ a ka kan parce que mɔgɔ min bɛ ka Cherifula TV lajɛ nin waati la ka daminɛ France ye États-Unis fo diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na a b'a ye k'a fɔ bi ni ko kura y'an ka ko la ko kura fana tɛ parce que an bɛ to k'a kɛ de temps en temps an ye musoba min yira o la bi a kelen tɛ plateau kan mais munna hali bi hakilinaw b'ale kelen kan parce que elle a su se distinguer par ses qualités humaines c'est très important alors mun de la o kɛra madame Ongoiba an b'a yirila k'a fɔ nin ye de ka yirila i ka se ka dɔ fara i ka cɛsiri k'ale bi e ɲɔgɔnna min bɛ k'an lajɛ miliyɔn caman bɛ mɔgɔ caman bolo bi nka nin tɛ fɔ u ma i n'a fɔ wari tɛ dɔw fana bolo nin bɛ fɔ olu ma mais e bɛ se ka mun de fɔ hali bi juste pour k'i balimaw i teriw i ni minnu bɛ jɛ ka baara kɛ k'a jira u la k'a fɔ ko yala hali sini ni mago jɔr'i la walima sira wɛrɛw kan dayɛlɛnni bɛ to wa. D'accord o ɲininkali diyara n ye komi n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna cogoya min na n ka activité principale bɛ yen mais o kɔfɛ n ye association dɔ dayɛlɛ ni jɛɲɔgɔn ye n'o ye Jigitugu ye ka k'a présidente ye n kelen tɛ n bɛ n profiter ka association membre bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na donc nin b'a yira k'a fɔ mɔgɔ kɛra cɛ ye kɛra muso ye kɛra denmisɛnnin ye n'i cɛsiri bɛ nɔbɔ bon n'a fɔra ne ka na n faso la ten ne ka to n ka baara cadre kɔnɔna dɔrɔn na ne ma action kɛ vraiment don dɔ la ne ɲɛgɛn bɛ se ka don n yɛrɛ la donc o de hukumu kama ne ye décision in ta parce que mɔgɔ kelen tɛ se ni jɛɲɔgɔn an ka fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ kɛ an bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ cogoya min na an se na comment dire an se la quoi. D'accord mais dɛmɛ in hakilina la ni comme et sera ka nin kɛ n b'a fɛ k'a fɔ comment est-ce que vous avez hérité de ça de qui parce que là chaque fois an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ ɲuman i b'a ye k'a fɔ i b'a ta dɔ de fɛ e nin ye jɔn de la i y'a ta jɔn de la. bon nin yɔrɔ la sa bon an bɛ se k'a fɔ n bogolo bɛɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ka exemple caman bɛ ta n fa de kan n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la Ala ka hinɛ la. ni o ka suma de ma caman b'a fɔ ko n y'a ye n ba de la mais e bɛ k'a fɔ k'i y'a ye fari la. c'est pour cela n bɛ k'a fɔ baw ka hakɛ to c'est ça mais ne ni fa tun ka surun kosɛbɛ donc hakilina caman bɛ yen bilasirali caman bɛ yen n y'a sɔrɔ a la surtout ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan a ye n bilasira o la kosɛbɛ donc depuis n bɛ se k'a fɔ depuis n fitinin ne bɛ action sociale kɛ bi tɛ quoi a ka di n yɛrɛ naturellement parce que mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ satisfait mais i bɛ se ka fɛn dɔ kɛ min bɛ se ka bɛɛ nafa en même temps donc association Jigitugu y'o dɔ ye parce que i b'a sɔrɔ ni e ye falatɔ dɔ ɲɛji tiɲɛ bi ka Jigitugu bɛ école dɛsɛbagatɔ dɔ dɛmɛ bi sini o bɛ taa kɛ fɛn dɔ o bɛ se ka ɲɛ ale ka dugu ma o tɛ tiɲɛ donc o ye vision à long terme maintenant ni bɛɛ bɛ se ka nin dɔɔni kɛ je pense que a bɛ jamana yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ. Parce que n'i bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ i sigida ka taa ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ jijan yɔrɔ min na bi jijankaw bɛ cɛsiri la dɛ ɲɛ taa musow la
so ɲɛmɔgɔw bɛ yan jeunesse bɛ yan u cɛsirilen de don i y'a faamu i mana fɛn fɛn daminɛ Djidja yan barika bɛ don a la. Alors merci à Tigre b'a fɔ la mais madame Ngouiba m'a fait une question me poser c'est très important. Est-ce que parce que là ikokuye ni bokolo de là alors an dun b'a dɔn bibi na ɲuman mɔgɔ caman b'a fɔ ko n ka kɛ walasa ka bɔ jabaraniw na mais an ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni y'i tɔgɔ mɛn mais mi ka kɛtaw ye réseau kan fiyewu an mago bɛ ni mɔgɔ modèle de la chaque fois an bɛ to ka fɔ hali an ka émission na maa minnu bɛ ɲuman kɛ ka taa maaw exposer jabaraniw sanfɛ vraiment n'a kun sera ka dabila walima maaw ka dɔn k'a fɔ ɲuman in bɛ ka kɛ mun kun de la mais on a su que vraiment e ka ɲuman in bɛ ka kɛ min na l'objectif est déjà clair et bien connu également parce que ça va en direction des couches vulnérables. O de fana laɲini do i n'a fɔ diinɛ laɲini cogo min na. Est-ce que Bibi ne bɛ se ka mun de fɔ ka fara o fana kan maa minnu ka baara ye o fana ye ka ɲuman kɛ ka taa u balimaw bila k'u exposer réseau sanfɛ yala mɔgɔ tɛ se ka ɲuman kɛ tant que n'i ma bila réseau kan wa. Bon i b'a dɔn bɛɛ ni objectif don. Parce que k'a d'a kan fana an b'a fɔ ale m'an wele dɛ an yɛrɛ de sera a ma. A m'an wele an yɛrɛ de wulila ka s'a ma parce que an y'a mankutu mɛn donc an mago bɛ ni mɔgɔ modèle de la bi voilà. Bon, et une question, c'est une question un peu sensible. Parce que diɲɛnatigɛ la bɛɛ ni objectif don. I b'a sɔrɔ dɔw bɛ fɛn dɔ yira. I b'a sɔrɔ u b'a yira c'est pour se faire connaître u ka dɔn. N'u donna à travers ça u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ. Comme dɔw fana ta ye ko wɛrɛ ye. Mais en général fɛn fɛn bɛ bɔ mɔgɔ dusukun na n'i b'a kɛ Ala kama. Alhamdulillah anw ta y'o ye bi. N bɛ se ka kuma o de kan. Donc je pense que o yɔrɔ o kinikini bɛ ne la. I y'a faamu. Bon, Morata fana bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ la, je ne saurais dire comment ou bien pourquoi ale b'a kɛ ou bien dire que c'est pas bon. Bɛɛ n'i ka objectif don. Mais moi je sais que nafa kɔni ne bɛ nisɔndiya min na n'an ye min kɛ Ala yɛrɛ kama donc o de bɛ anw wasa kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna na. Et en même temps, alhamdulillah, depuis an ye baara in daminɛ depuis 2018, inspiration caman bɔra anw na bi. Bi n'i y'a jateminɛ Kɛɲɛba mara la sifinnakaw bɛ baara ni école taara finalement yɛrɛ i t'a dɔn i bɛ taa fɛn di yɔrɔ min na tellement que baara b'a la quoi donc anw ma exposé mais mɔgɔw y'an kɛ baaraw ye k'a ye k'a fɔ an m'an yɛrɛ exposé donc vous voyez un peu i yɛrɛ yira o fana n'a fɛn don avantage min yɛrɛ yira fana i y'a kɛ Ala kama fana k'a kɛ i yɛrɛ ka conviction kama o fana baraji bɛ donc i b'a ye fana k'a fɔ barika bɛ don a la fana kosɛbɛ. An fa karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara yɛrɛ ka laɲiniba y'o de ye ka se ka ninnu bila ba la kosɛbɛ i n'a fɔ i yɛrɛ kanubagaciba ni o ye DGP ye tuma bɛɛ n'a bɛ na Djidja an b'a ye k'a fɔ e de ye élément central ye a ko la donc an b'i fo i ka wulikajɔ la i ka kanu fana la alors tout de suite il y a une question très sensible qui est là aussi parce que an ye k'a fɔ ka bɔ Bamako ka na Kɛɲɛba ka na Djidja c'est un parcours de combattant c'est très très difficile alors aw minnu ye jeunes ye an dun y'a ye k'a fɔ Djidja ye yɔrɔ ye wari faso de bɛ yan ni wari faso sanu baara de bɛ yan mais mun de la yan siraw bɛ kan hali bi aw sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ o ma aw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye sisan yan ɲɛ t'a la sisan monsieur Sissoko. Sirako in kɔni bon se ka dɔɔni fɔ a la dɔrɔn sinon bon an ka ɲɛtaga jeunesse kɔni i bɛ se ka a la fɛnw kɛ a laɲiniw ni fɛnw kɛ. Mais sira n'a fɔ an ka sirako ni fɛn ninnu jeunesse ka laɲini fɔlɔ o ye base dɔ ye mais hali an yɛrɛ ka fɛnw bureau nalen an ye fɛn fɔlɔ min kɛ baara fɔlɔ min kɛ an ka objectif fɔlɔ kɛra min ye ko ka sira labɛn parce que sira dugu kɛra cogo bɛ jamana sira pour que déplacement ka nɔgɔya o ye sirako de ye o kɛra an ka objectif fɔlɔ ye bon y'a fɔ cogo min an kɔni jeunesse an seko ye min ye sirako in na an bɛ se ka an ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka fara an ka autorités kan pour que an ka sirako in bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na. Alors hali bi a ma ban i ko n'aw se kɛra min ye kabini san jumɛn je crois que Kɛɲɛba région Kɛɲɛba cercle bɛ tantɔ Djidja yan nɔ ka bɔ Bamako ka na yan nɔ a bɛ n'a fɔ i bɛ tile kelen de kɛ sira kan alors yala aw ka laɲiniw aw ye laɲini minnu kɛ k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ la a ma lamɛn de wa walima a tɛ ka ta bala de wa walima jeunesse tɛ ka baara kɛ ni mairilakaw ye wa mais mun de b'a la ka nin kɛ hali bi jusqu'à présent ça se trouve à quel niveau le problème même en question? Le détail a ma nɔgɔ dɔɔni c'est un peu compliqué n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn laɲiniw kɔni bɛ sen na voilà n bɛ se k'o dɔrɔn n bɛ taa yen
Bon, voilà. Mais est-ce que jeunesse beka barake peut-être wari ko mega soro, je sais que wari beka soro ko sobe parce que aw be bani mega tatuma la wari ka wari be ya. O ma beka wari dundoroni wa tega signeta ka jatiwa. Olma développement ouais il faut c'est vrai mais développement fana sera joroba bala. Est-ce que aujourd'hui vous êtes conscient en tant que jeune qu'il faut que défi nous non au défi nous casser ka relever tout comme c'est vrai le Mali traverse une période très difficile mais bon est-ce que quelque part au fana masika jorondo ta al nasro jeune ira de bo ka engagement do ta wira ka sera du ka to ka sera giringiri ku bilan les travaux d'entretien routier je sais pas est-ce que aboké si comme nga kuma labo na nyofo nga anga engagement folo kala wole parce que sera ko e priorité quoi sigida ina fo nyafo wicho comme ya donc on a ouvert bon ina fo jenu ka nsega mi fara jenu ka fenga ina fo concernant anga ko combat RMI ne personnellement ne ka combat mi o jeune d'emploi de quoi bon il va on mine on n'a pas été sensible bébolo ka mine baraso mais qu'est-ce qu'il faut il veut emploi au créer et projet au créer on a il faut secteur où là misega dobo chômage ni fait on a emploi les jeunes fait on créer quoi voilà donc parce que sensible bébolo ka baraso mine quoi mais qu'est-ce qu'il faut il veut c'est ga nani idée oui ka emploi fait on créer pour que dobo c'est ga les jeunes ka chômage fait on quoi voilà oyanga projet okene wenera rêve quoi peut-être passer sans citer en bébolo ka baraka mini voilà mais il faut que donc hier rêve c'est ka jate mais c'est ça ka emploi au créer emploi de faire on créer donc formation ni font ba kono donc mine ma c'est ka sans soro pour que vous c'est ka donc mine baraya quoi c'est ça quoi d'accord merci merci beaucoup je crois que Aubé wa sali me kene kayano jeunesse développement ya fo ambe kenyeba kundo de la krengene la jija yano ka sangani journaliste ka tomambe minu ka wuli ka jobe nembe dugu jukoro fe nafa ulu ka wuli ka joku ka sigida yiriwa ulu de wuli la ka sigana bonye bake yan dugu tigi ni o jija dugu tigi aywa enfana yan profiter o de fe ka ni jemukan ka krengene ya sabla kuma ba ma fo ni mami mako be jemukan ina akoto ka an wele nege dugu sirala aka chala fe wala saka wuli ka se awma aywa kanga ke tugumina ambe nyoron kuma nyoya mi ma tugumina ambe se ka wuli ka se mali chiffre ko bela jelema odi la an wila ka se ya ambalamso ani ambalmake madame Ongoiba ale boraka kuma chaman fo bibina mais yi ka baraw fo kosobe ya ka fo ini chiffre ko funa cheka di kosobe projet bawa ujumbe madame Ongoiba bulu ka nyishi ya nyetama ani ini chiffre ka bulu nyoma. D'accord. Au Gingali Djarain, Saninga et question répond mi concerné. Monsieur ka donu wala mbalmache Omar Sissoko Barala. Sabla Jean jeunesse monsieur ka vostita que jeunesse ou Barala. Abi fait la mi fonina ou baraba ke Dijan kono. Dijan sira be kun tienendo. Ya femme, on avait des difficultés à mobilier era boli yoro dawla. Moye sira ou dégager. Ka sira ou ka moyen ils ont mis les grands moyens pour que ka sira la benganya donc mi ba permettre ali jinana ate tianinke donc ne rebse ko témoignage ko yo baraba o kenyina jeunesse yo ke voilà donc o sira ko ta fanfela vraiment o dijanka ou sa sira ko la rerengina donc avec le temps fin chamambo ko fait hakilna o benali en yere an langini yodi dans les jours à venir on a échanger en tant que le grand sœur de la commune et au lieu de démissionner bon on est fanama koroka sauver la euro mais bon maintenant on va hakilna fallait ñorona inchallah je pense que c'est comme on dit c'est l'union qui fait la force ni ala sont dans les jours à venir où ene no lucela la mais en association jigitugu yere ka langini mi projet mabo ama wulu folo mais na wulu la be ken na fay ambema be ken na fay jeunesse ma o nga expérience la mbaye to jamana ko be centre de médiation de la ba wulu ko médiathèque iba soro demsenu de be iba soro be fond blanc livre calendrier be ordinateur calendrier be demsenu be formé demsenu la délicat be se ka di demsenu mai ya fam demsenu mu fana ni comme toujours ne en reka combat oui ni o falato yo be se ka la do yoro ina ko sobe donc sous forme de attaque orphelinat mais c'est pour appuyer
la jeunesse ka se ka denmisɛnninw former jɛnatigɛ yɛrɛ taabolo kan i y'a faamu parce que n bɛ ka kuma n yɛrɛ ka propre expérience de kan i bɛ denmisɛnninw ta bi i b'a sɔrɔ u t'a dɔn yɛrɛ u bɛ fɛ ka min kɛ après le bac u t'a dɔn u bɛ fɛ ka min kɛ u t'a dɔn u bɛ fɛ ka formation min kɛ parce que développement dan tɛ dɔrɔn n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ hakilina fana ye développement dɔ ye ka hakilina ɲuman don denmisɛnninw kɔrɔ donc dans les jours à venir ni an sera k'o médiathèque sɔrɔ k'o sigi Djidiane ye k'a kɛ centre de formation sous forme de centre de formation pour les jeunes je pense que nafa dugu bɛ nafa sɔrɔ a la commune de Stakili bɛ nafa sɔrɔ a la Kɛɲɛba cercle bɛ nafa jusqu'à région ka nafa yɛrɛ sɔrɔ a la donc o de ye ne ka laɲini ba yɛrɛ bi pour que o centre ka se ka créer Djidiane kɔnɔ n'a bɛ wele ko médiathèque. Très bien. Voilà. Et tu vas voir. O yakila ɲuman b'a ye sabula a bɛ dugu yiriwa a bɛ sigida sɔrɔw yiriwa kosɛbɛ kosɛbɛ. Alors an y'i ɲininka n ko yala don n'a nataw la i ye baaraw caman kɛ yala baarabolo dalen jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo ka ɲɛsin i ka sigida ɲɛtaa ma ani sifinnakaw bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogo min na yala o projet dɔw bɛ yen wa. Bon projet mun bɛ yen pour que sifinnakaw ka se ka b'u yɔrɔ la n y'o de fɔ toujours ne b'o rôle min jouer an bi ne b'u kɔrɔmusoya place de la a n'u baniciniya place donc toujours ne b'a yir'u la dans un premier temps u ka bɛn ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ parce que n'u bɛnna ka intérêt commun de ka dugu intérêt lajɛ u ka ɲɛtaga b'o de la donc je pense que u fana b'o sira de kan au jour d'aujourd'hui donc n'o kɛra c'est de voir ensemble an bɛ se ka projet jumɛn na n'a ye dugu in kɔnɔ pour que sifinnakaw bɛ se ka nafa sɔrɔ a dugu yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min na je pense que ne ni jeune frère Omar an ye échange dɔ k'o kan comme ko sa dogolen de bɛ kɔgɔ dans les jours à venir ni projet in ye sira sɔrɔ mɔgɔ a bɛ se ka kɛ an bɛna o wele a bɛna o témoignage kɛ ni Ala sɔnna a ma donc voilà. Alors on va juste poser ces deux questions aussi est-ce que madame Ongoiba i bɛ baara o baara la diyagoya hadamaden i bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ dɛ ni gɛlɛyaw bɔra hɛrɛw bɛ na alors est-ce que i ka sifinya waati la i ka depuis waati min na i bɛ kalanw la fo ka na kɛ sa kalan kun fori la baaraw nana sɔrɔ yala gɛlɛyaw jumɛn sɔrɔ i ka parcours kɔnɔna na ni o gɛlɛya ninnu dɔw bɛɛ ka kɛ leçon ye e yɛrɛ bolo bi. I y'a fɔ cogoya min na n ye gɛlɛya caman sɔrɔ sabula ne bɔra depuis san 6 ka taa Bamakɔ comme portrait y'a yira cogoya min na ka taa kalan kɛ. Mais profiter quand l'amour bagaw fou kosɛbɛ parce que l'amour a ma nɔgɔ n b'u fo donc ni i lamɔna ni sera k'i yɛrɛ minɛ je pense que o ye leçon fɔlɔ-fɔlɔ ye donc ne y'a ye fana k'a fɔ ni bangebaga y'u bɔ ne la ne ka guwanɲɛ tɛ ne c'est pour que ne ka se ka kalan ka se ka na nafa di dugu ma donc o ye ne ka motivation ye o de ye ne motiver ne ka se ka kalan après le lycée comme n y'a fɔ cogoya min na o la n ka cɛkɔrɔba ye n ka complice ye n y'a ɲini a fɛ a ka di n ka taa kɔfɛ pour que non seulement n bɛ kalan mais n bɛ taa expérience dɔ fana sɔrɔ donc a ye n dɛmɛ o la kosɛbɛ n taara o expérience n bɛ k'olu de profiter bi donc o ye n ka motivation dɔ ye o yɛrɛ de y'a to après les études n seginna ka na n faso la sabula je me suis dit que n bɛ se ka to yen n ye baaraw sɔrɔ n ye fɛn bɛɛ kɛ mais n y'o bɛɛ to yen au profit de ma communauté pour que n ka se ka na n ka expérience partager n'u ye bɛn ni kɛlɛya ani développement yɛrɛ kɔnɔna na c'est comme a daminɛ n y'a fɔ cogoya min na n ka mémoire yɛrɛ portera mun kan an bɛɛ sigilen bɛ yan mine de kama quel impact a sur la mine sur les villages environnants donc l'impact socio-économique de la mine sur les villages environnants ne yɛrɛ ka mémoire thème kɛr'o de ye donc o de hokumu kɔnɔna na prévu kɛlen la mine m'a sollicité ni bɛ se ka na baara kɛ à l'époque j'étais presque je peux dire j'étais an muso kun man ca kosɛbɛ donc gɛlɛyaw sɔrɔla a kɔnɔ donc denmisɛnniya yɛrɛ la a ma nɔgɔn quoi ka bɔ Mali kɔnɔ ka tila ka taa kɔ kan i fa tɛ yen ba tɛ yen a ni m'i cɛsiri a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn et surtout dans le milieu professionnel dans le milieu professionnel n'an bɔra école ta fan fɛ les femmes sont persécutées aussi ka tila bon pas persécuté ça c'est trop mais école ta kɔfɛ o gɛlɛyaw bɔlen aventure gɛlɛyabaw yɛrɛ de sɔrɔ la mais alhamdulilayi an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi on a tenu bon wallahi malgré les difficultés on a tenu bon parce que on avait un seul objectif an ka kalan kɛ an ka segin an ka jamana la walasa an ka jamana bɛ se ka taa profiter an ka dugu bɛ se ka taa profiter bon an nalen yan fana baaraw dira an ma gɛlɛya caman yera a kɔnɔna parce que donc a man di mɔgɔ caman ye muso k'u coiffer
bon ne nana chance sɔrɔ ka bila poste min na cɛ caman kun bɛ ne duguma donc yanni n'u ka ɲɔgɔn faamu a gɛlɛyara dɔɔni mais après an kɛlen ka ɲɔgɔn faamu a ye baara nɔgɔya donc c'est pour dire tout simplement n'i ye mɔgɔ sanni ka sommet sɔrɔ i bɛ sɛgɛn de fɔlɔ bon n'aw k'an b'an da don détail bɛɛ la an tɛna se ka bɛɛ fɔ quoi mais franchement an ye parcours caman de chemin caman de parcours pour que an ka se ka se yan bi alhamdulilayi et c'est une opportunité pour moi d'encourager ka muso tɔw fana encourager an dɔgɔninw musomanw ni cɛmanw k'u cɛsiri n'i cɛsiri i bɛ nafa sɔrɔ a la quoi. Alors votre carrière d'expérience on peut estimer à combien aujourd'hui? Sur n'a fɔra k'an ka pourcentage d'a ma pour ne pas trop exagérer on peut dire que c'est à 80% ou plus. Wow. Ouais. Oui. A koko abe bula bara la ayere dona kenre bara kono biya mena be san caman bɔ gɛlɛyaw sɔrɔ la mais alhamdulillah a sera ka ikuni gɛlɛya ninnu ye fo ka na kɛ ala nana ko kɛ ko ye waati min na ka se ka dɔw b'ale kun ka kɔrɔ déjà nka a ko k'ale kelen t'a fɛ ka bɛɛ dun o de la a bɛ ka a balimaw gɛrɛ a la ka teriw gɛrɛ a la ala tɛ maa minnu yɛrɛ fana dɔn ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma je crois que nin de kofɔlen don an ka diinɛ kɔnɔna na an ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na cogo min na an yɛrɛ bɔra fo Bamako ka na an bɛrɛ fo yan nɔ gɛlɛyaw sɔrɔla nka alhamdulillah an yɛrɛ ɲinɛna gɛlɛya min bɛ kɔ ka ban jamukan bɛ ka a sɛnsɛn ka ban ka se a banyɔrɔ la nka hali bi ni gɛlɛyaw sɔrɔla an ka kuma hɛrɛw fana kan dɛ yala a bɛ cogo di gɛlɛya min kun cɛla jumɛn de la alhamdulilayi an b'o de fɔ an bɛ ala fo k'ala barika da k'an bangebagaw fo k'an dɛmɛbaga bɛɛ fo bi n'i y'a ye ne bɛ ka n ka expérience partager ni jeunesse ye c'est pour que u kana décourager quoi parce que ni ne kun découragera depuis au début ka kalan bila fɔlɔ donc est-ce que ne kun bɛ se yan bi kana tila ka na min baara daminɛ fo ka na se ka association créer ka na se nin niveau la alhamdulilayi an bɛ ala fo ala barika da donc ni fɛn ma fara kan fɛn man b'a la an bɛ ala ɲini hali bi ala k'an to sira kan ala ka sankɔrɔta di an ka association ma hali bi donc an ka laɲini y'o de ye inchallah. Alors an bɛna kuma di Sisoko je crois que i ye caman fɔ min kɔrɔmuso ka kuma la a ko ko dayɛlɛlen don kuma bɛɛ projet ba jumɛn bɛ aw yɛrɛ bolo yan nɔ ka lulu j'allais dire jija ɲɛta kan et puis an b'a ye k'a fɔ sifinnakaw ministrilaka min bɛ yen sisan a bɛ ka dɛmɛ caman kɛ a bɛ ka a timina ka di kosɛbɛ yala laɲini jumɛn bɛ e la hali bi ka o kɛ jamana ɲɛmaaw ye min b'a to cogo min na degun minnu bɛ aw ka maraw la aw ka sigidaw la dɔ bɛ se ka b'a la cogo min na. Voilà, donc o yɔrɔ la n bɛ profiter fɔlɔ n b'an ka président conseil communal fɔ Musa Isa Keɲeba coordinateur président Musa Sanga Kaye aussi an n'an ka ministre de la jeunesse Sefomba n bɛ profiter k'olu fɔ nin yɔrɔ in na fɔlɔ. Bon jeunesse an ka fɛn na avantage min b'an bolo ou bien projet min b'an bolo les jours à venir comme n ka kuma ye yɔrɔ min ye o ne ka projet ba yɛrɛ jeunes ka emploi ko de la quoi jeunes d'emploi donc an b'a caman a difficulté surtout a difficulté b'an bolo min da in na yan n bɛ profiter o fɛ il y a des jeunes u bɛ kalan ils sont diplômés u bɛ na mais baarako bɛ gɛlɛya quoi donc ni laɲini min bɛ ne fɛ o taga bolo parce que a fɔra k'an ka kalan mais n'an kalanna fana an bɛna sigi ni diplôme ye baaraw tɛ sɔrɔ o difficulté dɔɔni b'an kan quoi donc n bɛ se k'a laɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ o basé o yɔrɔw kan quoi parce que u b'a fɔ ko fɛn village fɛn ninnu a kalanko fɛn tɛ taa mais an bɛ kalan des jeunes u bɛ kalan u bɛ na avec diplôme b'u bolo mais baarako bɛ gɛlɛya quoi bon ne ka laɲini ye o yɔrɔ de ye donc u va essayer ka o yɔrɔ lajɛ sisan faamuyaliw kɛra kalanw bɛ ka kɛ il y a des jeunes diplômés donc u bɛ na mais baarako bɛ gɛlɛya donc o fana jate ka minɛ o paranga de bɛ ne bolo quoi. Alors yan'an ka fara ɲɔgɔn na ɲininkali kelen dɔrɔn de ye c'est important aussi de le savoir aw bɛ yan nɔ c'est vrai i ko ko laɲini min b'i la i ye olu kɛ sisan est-ce que bibi in na min ni o ye sanubɔ ye que ça soit hors voyage walima sanubɔ wɛrɛ est-ce que a tɛ ka jouer sifinnakaw fana ka kalan kan wa est-ce que nafolo ma diya sifinnakaw ye n'a bɛ ka jouer a caman ka kalan kan aw ka sigidaw la yan wa ayiwa walasa ka se ka o gɛlɛya ninnu bɔ yen e bolo fɛɛrɛw jumɛn kan ka tigɛ o la. Bon sisan o côté là
o mi se ka kuma sɛbɛnti ya o ye tiɲɛ a bɛ ka jouer jeunes ka école kow kan parce que i b'a ye dɔw bɛ pressé ka école jɔ ko min k'a sɔrɔ ma se école ma se a bila yɔrɔ quoi donc ani i n'a fɔ damako ninnu a bɛɛ b'a la quoi donc o yɔrɔ ne bɛ se ka ladilikan min fɔ n jɛɲɔgɔn sifinnakaw ye u ka kalan quoi donc kalan nafa tɛ se ka ban quoi mini bɛ ça fait des années donc hali bi des années donc i bɛ se k'i ka kalan kɛ i bɛ se ka profiter mini dɔrɔn tɛ quoi kalan in tɛ kɛ mini dɔrɔn kama quoi kalan bɛ k'i yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kama quoi donc ni k'a fɔ ka min kalan bila ko mini baara ka na bon a ma nɔgɔ quoi. Ladilikan jumɛn b'i bolo ani kuma laban ka ɲɛsin jijan sigiba bɛɛ ma ani Mali fan bɛɛ lajɛlen ani sifinnakaw bɛɛ. Bon n bɛ se ka kuma sifinnakaw kan o ye de an ka fara ɲɔgɔn kan an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc i n'a fɔ jamana in ko a ma nɔgɔ dɔɔni e yɛrɛ y'a b'a la président jeune de b'an bolo donc a ye exemple ta jeunesse yɛrɛ de kan pouvoir dira jeunesse ma actuellement Mali kɔnɔ pouvoir dira jeunesse ma mais pouvoir bɛ d'i ma a bɛ d'i ma i yɛrɛ ka i k'i cɛsiri parce que n'i y'a mɛn jamana sifinnakaw b'a la a tɛ se ka taa olu kɔ sigida pareil aussi donc n bɛ se ka min fɔ n jɛɲɔgɔnw ani denmisɛnnin tɔɲɔgɔnw fɛn donc a ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka développement o jeunesse ka développement an dɔgɔninw b'an kɔfɛ fana ka se k'olu parce que an de bɛ se k'o kɛ olu ka fɛn dɔ ye source de motivation ye don n'a nataw la donc n'olu y'an ye bolojugu dɔ kan an tɛ ka bɛn fɛn fara kan bɔ donc i b'a ye a bɛ éducation tiɲɛ dans l'avenir donc n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma voilà. Merci beaucoup Jemgan on dit ton manjamble je crois que yana nga Jemgan datugu ambalaka do ka ba fa dakunye kelen fo minute am se ka seconde bi saba dalima wala ma seconde bi nani ambalaka mimbe no ka ba fa dakunye kelen fo aywa lep se ka wuli ka na micro dama dakunye kelen ba gulu akula si en fleba uma ya salame na ni wala an sigira yele la ala kan wuli fera na ba ga no fola emme ma una to soro kana uta to soro neba kuma angoi ba madam angoi ba juma ke tare ne do ni ne do na ko kambala ni ma be fo yambi ambe siya haribi ala ka do ala ni fe man farala ni ma ka ala ka na fe mbala ala ka jama nyaatu ato ala ka asigita fera ala ka wuli herala ambe jije ka be fo kelen to la je crois que yana nga Jamukan datugun aywa kuma dobe nonga amo ofo Jamukan labana sabla walima no foli do kan ke halibi amalon musulmi we madam pungu bay nga sisan ambe Jamukan datuguni i ka yamaru ya ka bunye konna fana yi aywa Jamukan chama fo erkele bonyonko très rare d'habitude 45 minutes amo de consacrer mo kama mais bi erkele fu doni ile na kan fana alors une heure d'environ ni sondage membe la foli ni walima no foli membe e bolo ka ni shi flebaw i kanumɔgɔw i balimaw ka bɔ fo jijan fo Mali bɛɛ lajɛlen sabula i tun bɛ faransi kaw fana bolo b'i la alhamdulillah an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'aw yɛrɛ Shirifula TV fo aw ka timinadiya la n'aw émission dumanbaw ka Shirifula bɛɛ fo sabula an kanubagaw bɛ yen komi yɛrɛ da ser'u ma cogoya min na hali ni ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais n bɛ an karamɔgɔ Ayidara n'a den bɛɛ lajɛlen fo ni yɔrɔ in na ka tila mɔgɔ kelen tɛ se k'u la toujours n bɛ association jigitugu membre bɛɛ fo n bɛ jijan dugutigilakaw fo ani sitakili ɲɛmɔgɔ bɛɛ ka jeunesse fo sitakili ɲɛmɔgɔ fo Kɛɲɛba ka muso jɛkulu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Kɛɲɛba ni sitakili kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo donc k'an jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo k'an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo parce que n y'a f'i ɲɛna cogoya min na casquette caman de bɛ n kun na donc a mana kɛ cogo o cogo n tɛ se ka mɔgɔw tɔgɔ fɔ kelen kelen mais fo n k'u fo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ association caman na an ka bɛnbaya la fana bɛ yen n b'o fɔ n y'o fana présidente ye yan donc an bɛ profiter k'olu fana fo alhamdulilayi ne ye jijanta présidente ye n b'u bɛɛ lajɛlen fo ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ sabula n y'o de fɔ bi adamaden n'i ka ko bɛ to Ala ma a ka ca Ala fɛ Ala b'i wasa donc an b'o hokumu de kɔnɔ i bɛ fɛn fɛn kɛ Ala kama ko ye a ka ca Ala fɛ i bɛ wasa sɔrɔ a la donc ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ne sigilen tɛ ne ni émission ye n sigilen tɛ n'a ye a ma programme Ala nana kɛ aw na tunga bon an b'a ɲini Ala fɛ a ka kɛ da ye min bɛ se ka hali bi an ka association in taa ɲɛ
sabula an yɛrɛ de b'an ka association balo an mago bɛ dɛmɛ o la mun bɛ se ka association ta ɲɛ parce que anw de ni population ka surun anw de b'a dɔn degun b'u kan donc n'a ye mɔgɔ sɔrɔ ou bien ONG sɔrɔ ou bien jamana an bɛ ala deli jamana ala ka basigi d'a ma donc ni ala jamana yɛrɛ y'a hakili to an ka association na ka hakili to an ka damanda la a bɛ fɛn caman nɔgɔya an bolo comme n ye projet min fɔ n'o ye centre de formation n'o ye médiathèque ye je pense que don nataw la an ka laɲini bɛ se jeunesse ma pour que an ka se ka o ko in da an ka essayer k'o bɔ o bila sen kan joona quoi c'est très important donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n ye min ɲinɛna min kɔ o ka hakɛ to hakili ka baara don n'i bɛ jɛmukan na a ma nɔgɔ n bɛ zikiriniw yɛrɛ fo kosɛbɛ a n'a ka musɛmusɛ na donc k'aw fo kosɛbɛ aw natɔla fɛn min b'aw sɔrɔ aw tatɔla aw kana kɛ k'aw sɔrɔ ala ka émission in taa ɲɛ ala ka barika dɔ la ala ka ɲɔgɔnna caya et je pense que nin kɛra surprise ye don nata la an b'a ɲini aw fɛ an b'an sigi k'aw kɔnɔ en puissance aw bɛ na spécialement pour Djidiane Keɲeba ni ala sɔnna ma ce jour là an bɛ fɛn kɛ min fana ka ca ni nin kosɛbɛ Keɲeba Djidiane Sitakili an bɛ bɔ inchallah voilà vraiment merci beaucoup kuma ma nɔgɔ voilà merci beaucoup à la prochaine merci beaucoup alors un témoignage poignant qui est là forcément avant que Djemka Ngabango fana fo wala o be mawro fana dimi ka ɲuman kɛ alors an balimakɛ Nuhum Jabate sabula ale min ka jija bonya ni ko la kosɛbɛ an b'a yɛrɛ fana fo kosɛbɛ a yɛrɛ fana sigilen bɛ jija nɔ a bɛ baara la a ko ko ale ka baara kun kɔnɔna na ale ka jija kɔnɔna na nɔ n'i y'a ye courage b'ale la su ani tile maa kelen don n'o sababu ye madame Ongoyiba ye tɛgɛrɛ b'a fɔ a ye maa min fana kɛra sababu ye kabini ale kɔni t'a dɔn fiyewu ko o bɛna kɛ ka taa ale ɲɛ da alikaba kan ko o baraji tɛ se ka fɔ ka ban dɛ madame Ongoyiba de kɛra sababu ye ale ka taa a ɲɛ da alikaba fana kan o tɛ ɲuman bɛɛ ka ɲuman da ye ka maa bila ka taa a ɲɛ da alikaba kan ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ madame Ongoyiba yɛrɛ fo a ka ɲuman na ala kana nimisa ka ɲuman kɛli la parce que an b'a ye maa caman bɛ nimisa ka ɲuman kɛli la ko mun de b'o kɛ ala kana an si nimisa an b'i fo k'i barika da an bɛ Keɲeba Djidiane Sitakili an b'o bɛɛ lajɛlen fo public charmant aw tɛ tɛgɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ kun très bien na bakolo kamne mal na to so ko na do taka to so juma ko ne ho be juma ko fle do e sa ja ko la sai ndala tondingo si ka fo mo ko kemani mo ko donc on organise le juma ne aka atla ka nyosi masimo sankari ndan mo ko do dalo ko ta ko fendi juma sa kende Djidiane be mo lebe Djidiane mbe to ko to la Djidiane no ga ba se ka ko ben dugu vraiment mais ala fo Djemka kun cɛla ni nisɔndiya kɔnɔna ye i b'a fɛ ka kuma ta ka kuma laban jumɛn fɔ bon n bɛ fɛ ka kuma laban min fɔ parce que n'i y'a mɛn n jɔ ni kunnadiya fɔ n sababu ɲuman c'est vrai ne ye yan ka den ye n faso ye yan ye n bɛ n profiter ka sagola fo mais mini baara ye n se yan kosɛbɛ bon mini fana de y'a to fana n bɛ ka fɛn caman kɛ bi alhamdulillah avec n bɛ min gagner donc min de opportunité di ne ma ne ka ne bɔ tunga fɛ jɔnya la donc n tɛ se ka bɔ kuma kɔnɔna la ni ma complexe mini Lulu Gungo to ni m'o fo hali bi k'a ɲini u fɛ u k'u cɛsiri surtout développement communautaire ta la u k'u cɛsiri o la kosɛbɛ kosɛbɛ u ye caman kɛ mais hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan u k'a dɔn k'a fɔ sans le développement minnu ka baara c'est comme dɔ y'a jɛ kosɛbɛ surtout développement communautaire c'est très très important donc o yɔrɔ la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen k'a fɔ hali bi ala k'an bɛn a ɲɔgɔn na wɛrɛma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum salam merci beaucoup ni ne bɛ dan sigi an ka bi jɛmukan na jɛmukan min ni an y'a kɛrɛnkɛrɛnna ni yan nɔ ni Djidianekaw ye Djidianeka muso ni a cɛw an bɛ Djidianeka bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɔra i ko kɔnɔkulu cɛ n'a muso ka tɛgɛrɛ ba fɔ aw yɛrɛ kun aw cɛ ka segin k'a fɔ ko aw ni cɛ ni baraji jeunesse développement équipe bɛɛ tɔgɔ la Sherifa TV ɲɛmaso tɔgɔ la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an fa an karamɔgɔ a Seyide Sherifu Usumani Madani Hayidara ale bonya kama ale kanu kama aw bɔra ka an kunbɛn ala ka kanu in to ala ka aw yɛrɛ sara ni aw ka baara ɲumanw ye an b'aw fo kosɛbɛ
alors an bali bi an bɛ hakilina jigi kɛ an kun bɛ lulo cadre min na o de ye lulo dugutigiba jijan dugutigiba ye wala ba minnu kɛ baaraba minnu kɛ ka ɲɛsin jijan yiriwali ma ayiwa journaliste wulila ka na trophée ba d'a ma o de cadre kɔnɔna na ani ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Nous vous remercions. Merci également à ces journalistes vraiment qui veillent au grain, qui veillent pour la promotion en tout cas de tous ceux qui interviennent dans la promotion de l'environnement. Merci beaucoup. Amo bela jilenfo ala ka sigiyɔrɔ yirana ala ka diyankaw bɛɛ barika aw bɛ ni tiɲɛ ni baraji. Merci.